dutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ate dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita kan numero ni warici war sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a songo ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima ye min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on est où est-ce ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye
a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula bi ye ntɛnɛn wuladafɛla ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn keba Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na drogue bolodara ale euro wari $1,000,000 200 ani 70 bolodara o de ka Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na douane mɔgɔw fɛ Modibo Sidibe ale taara Nawa Dumbuya fɛ yen Nawa bɛɛ lajɛlen ma dɔn k'a fɔ ale tɛ maa dogolen ye an ka jamana fana kɔnɔna na yan sa an y'a ye k'a fɔ nin waati na maaw bɛ k'u ka nisɔndiya jira Keba ka kɛ ni IS ye waleya min sigi sen kan n'o ye k'a fɔ sa i bɛ IS jamana o jamana na a bɛ komi n'i ka telefɔni b'i bolo i ka dugu la o baara min kɛra mɔgɔw kɔni y'o nisɔndiya jira o mana tɛmɛ ka bɔ yen sa kɔkan kibaruyaw la Keba Macky Sall eko ma gosi a ka dugu la de Fatick u ye Macky gosi yɛrɛ ɲinan san 10 ye a ma deli ka gosi ye Pastef kɔni ale bɛ ten ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ Papis Diallo ka bɔ Dakarikaw fɛ ale na ɲɛfɔli k'a ɲɛna o la Donald Trump ni Israel ka ko bɛna kɛ cogo di sabula min ye Israel ye dɛmɛ bɛ ka to ka don ale ma Zelensky kɔni wele no k'i jɔ nin waati na sa ko kɛlɛ ka ban ten ko n'tɛ ko kɛlɛ ma ban ko nafa foyi tɛ ale la min ye alisa wɔlɔfɔw ka kalata ko ta nasira la Keba maa ma dasira bɛɛ lajɛlen bɛ ka jɔn k'ala fɔ han k'u ma se sɔrɔ e welelema dabila kɛ ka ɲɛsin Pastef maaw ma k'olu de ta y'u ka ko ye boxukɛla i bɛ Tyson dɔn ko Tyson taara yɛlɛ dɛ ko a ni YouTube baarakɛla dɔ Jacques Paul o de y'a dasi san 80 ni 58 ne taara yɛrɛ di denmisɛnnin biɲɛkɛnɛ ma Keba a ma nɔgɔn dɛ nka a bɛ n'a fɔ boxu in a kɛra sa maaw ka se ka nisɔndiya
non de Tyson yɛrɛ ni waati na ale yɛrɛ kun man kɛnɛ kosɛbɛ wa min ye boxing kɔni ye a ma daja la fana ni ye kuma la kumabaw ye sɔɔni sisan an bɛna minnu walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na k'aw to aw sigiyɔrɔ la. An bɛ maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa k'a yira k'a fɔ ko nin waati in na min ye an ka kunnafoniw ye olu bɛna na daminɛ ni an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna kibaruyaw ye kibaruya minnu bɛ tali kɛ nin waati in na maliyɛn minnu bɛ kɔ ka kɛba olu minnu bɛ sojɔ la an ka jamana kɔnɔ yan degun ni fila do kɔni kelen o ɲuman o y'olu ta ye nin waati in na. Maliyɛn minnu bɛ yen ni olu kɔni ye tungarankew ye minnu bɛ musaka di ko ka sojɔw ye minnu bɛ wari bila ka na minnu ka mɔgɔ biya minnu ka mɔgɔ tiya kɛba bɛɛ lajɛlen de bɛ kulela su ani tile wari a dira maa o maa ma a bɛɛ lajɛlen a caman a ti don a sira fɛ tungaranke caman ye an wele k'u ka degun d'an bolo kan kɛba dɔw yɛrɛ avocat bɛ dɔw ɲɛ ko isiw b'u ɲɛ ko géomètre b'u ɲɛ ko wa u ka so fana a bɛ ŋanamuti u la cogo min na ala kelen de bɛ a dɔn min ye baara in ye a mɔgɔ caman de bɛ bi u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na sabula kunfɔyɔrɔ t'u la kundoyɔrɔ t'u la musaka ni maaw y'a kuma fɔ kuma o kuma u b'a bɔ k'a di n'u ko ka fɛn o fɛn sara u b'o sara nka u ka dugukolo sɔrɔtɔw fɛ u ka so dɔtɔ ka ɲɛ u fɛ min ye baara minnu bɛ yen n'o olu bɛ se ka latɛmɛ dugukolo ko ta nasira yɛrɛ fɛ olu yɛrɛ bolo bi ni falema don a la a man ɲi ka sababu kɛ mun ye e dalen don kɔ kan e b'a fɔ ko kebabiya ko n dɔgɔnin don ale de b'an ka du sɛbɛn papiye fɛnw bɛɛ ɲɛnabɔ keba yɛrɛ bɛ kɛ wari dunna ye so tɛ jɔ min ye don o don nkalontigɛw bɛ ka kɛ i ye wa bɛɛ lajɛlen na fana n'i ye i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ keba kan na k'i bɛ n'i ka so lajɛ o jigilatigɛ ka bon n'a tɔ bɛɛ lajɛlen maa caman maliyɛn min bɛ kɔ kan u caman de bɛ yen bi u dusu kasilen don ka kɛ ni nin waleya in ye maa caman de bɛ yen bi u tɔɔrɔlen don ka kɛ ni nin waleya in ye i y'a di i ka sokɔnɔmɔgɔ ma o i y'a di kɛnɛmamɔgɔ ma o i y'a di avocat ma o i y'a di IC ma o i y'a di géomètre ma o i y'a lataa sira o sira fɛ kɛba dɔw bɛ mɔgɔw ɲɛ ko a la wa cogoya foyi tɛ i bolo i mana taa kiiritigɛ yɔrɔ la o i mana taa i kungo fɔ yɔrɔ yɔrɔ o a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ko fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ nin na o laɲini minisiri min bɛ yen ni ale bɛ dugukolo ko kunna k'a k'a lajɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka tɔn minnu bɛ yan u ka nin ko in jateminɛ so jɔ so sɔrɔ so san so baara so fɛn bɛɛ lajɛlen a e ko n'an ma farati an ka mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan u na wari di anw ma tuguni ko ka anw ka olu ma jigiya ye sojɔ ko la jamana in kɔnɔ yan jamana yɛrɛ fana kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw tigɛ sa tungarankew u bɛ se cogo min na ka danaya yɔrɔw sɔrɔ ka se ka nin baara ninnu kɛ nɔn tɛ a kɛba ko a degun bonyanen don dɛ n'an bɔra soko la an bɛna Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ kan douanelakaw bi sɔgɔmada in na an ka duguden dɔ o tun b'a fɛ ka bɔ ka taa kɛba k'ale bɛ taa taama na taama in senfɛ sa ale kɔni kun kɛlen don ka wari mugu lahaw ta min ye euro wari o 1,270,000 a kun y'o kɛ mana 2 kɔnɔ koyi yaasa sa ale yɛrɛ ka se ka tɛmɛ ja douanelakaw olu sɔmi jayanen don kabini kamalen donna aéroport yɛrɛ da fɛ lakɔlɔsiliw bɛ ka boli ale kan ale tɛ ka jateminɛ kɛ aéroport kɔnɔna na ye sa min ye a ka mana sawulen 2 ye kɛba ni wari b'o kɔnɔ ale sina dɔrɔn ka sin k'o di aéroport baarakɛla dɔw ma i b'a dɔn k'a fɔ ko barji bɛ olu la ja douanelakaw olu sɔmi jayana kabini kuma jan kamalen lakɔlɔsilen don a ka munumunu salon n'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen inspecteur général de douane Amadou Konate ka cɛdenw u ko ko cɛ in ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bannen pewu maa min bɛ yen ni a ye wari mana 2 in d'o ma kɛba ni euro b'a kɔnɔ a k'a bɛ 5 don fiɲɛ na koyi u y'a gɔndɛrɛ
u y'a dɛrɛ min kɛ bonya ni karama kɔnɔna na u y'a di k'a minɛ sabula Badji n'o ye aéroport Badji ye o tun bɛ ale la douane mɔgɔw ka sɛbɛn kɔnɔna Keba u ko min ye kamalen ye a tun ye ɲɛgɛn ɲini a m'o sɔrɔ a y'i munumunu k'a bɛ t'i bolo don yɔrɔ la a y'a sɔrɔ polisi yɔrɔ bɛ ale ɲinɛna min kɔ u kɔnna ale ma o y'a dɛrɛ a dɛrɛlen sa a ko k'ale ta tɛ koyi ko cɛ min dɛmɛna sa k'o t'a dɔn ale tun bɛna munumunu ka taa don de ma o de y'a d'ale ma ko kamalen bɛ retard la kabi cɛ in sen dara aéroport donda la anw sigilen don anw ɲɛ bɛ bɛɛ la anw bɛ ka jateminɛli kɛ o an ye cɛ in ka fɛn bɛɛ jateminɛ douane mɔgɔw u ko sa min ye nin ko in ye sariya ko cogo min baara in a na kɛ o cogo la Keba nin waati in na an bɛ se ka mun fɔ inspecteur général de douane Amadu Konate n'a ka cɛdenw u wulilen don k'u jɔ dɛ min ye général ye a ka maaw u y'u bolo da cannabisiw kan cocaïne u y'olu minɛ sogo tolilenw makɔrɔni minnu bɛ don an ka jamana kɔnɔ fura minnu bɛ yen n'olu dilannen tɛ ka ɲɛ fɛn mun bɛ kɛ ka wari yɛrɛ dilan n'o ye mercure ye ka taa se détonateur ma nin baaraba minnu n'u bɛ k'a kɛ ni basigi ni lafiya kɔnɔna na ni u ka douaniya yɛrɛ sɔmi janyali hukumu kɔnɔna na Keba i b'a dɔn o bɛ ka kɛ ka bɛn waati min ma wa an fanfɛ bolo douaniers n'o ye UEMOA ye olu ka jɛɛrɛ 12nan o kan ka sigi Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ yan koyi jɛɛrɛ 12nan in a bɛ tali kɛ mun na ko an ka dancɛw n'o y'an ka frontières ye ko olu minnu bɛ bi ni bamanciwale ni juguwale kɛbaaw ni kojugukɛlaw kɛlen don k'u sen da ka d'olu kan baara in a bɛ kɛ Bamakɔ yan nin kalo in tile 22 ka taa kunfɔra tile 28 yaasa min ye UEMOA douanelakaw ye u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan nin ko bɛ se ka kunbɛn cogo min Keba denmisɛnnin minnu bɛ kɔfila cɛ k'olu ye wulikajɔ kɛ yaasa u ka dugu bɛ se ka sanuya cogo min sanji badenba in tɛmɛnen kɔfɛ sa k'u ye larawulili kɛ ka se ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen furan binjugu minnu b'u ka dugu kɔnɔ k'olu tigɛ kɛnɛw bɛ se ka lafiya cogo min sabula bamanciwale ni juguwale kɛbaaw olu sɔmi janyalen don Bamakɔ n'a lamini ninnu na nin waati in na u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni u ta kɛ mɛrilaka ma wele anw kunnafonidila ma wele nka u y'a kɛ yaasa baara yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na sifinw u bɛ se ka ta misali ye cogo min Musa Traoré Bill ale fana bɛ wulikajɔ la yaasa samiya bannen min filɛ nin ye Keba yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen k'o ye nɔnfɔn dalen don ye yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ko jinɔgɔw taara k'olu to u taara ka minɛnkolon minnu to ale nana o fɛɛrɛw tigɛ sa yaasa o baaraw olu bɛ se ka ɲɛ cogo min sifinnakaw a tɛna kɛ olu kɔ koyi sabula ale ko de ko ale ka tɔn sigikun ye ka sɛgɛn k'o ban an ka jamana kɔnɔ maaw yɛrɛ ka se k'o jɔ u yɛrɛ ye Musa Traoré Bill an b'a fɔ a ka nin ŋaniya ɲuman ninnu na min b'a to jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i jeniyɔrɔ fi Modibo Sidibe n'ale ye parti phare an ka wuli ɲɛmaa ye a tun bɛ munumunu salo min kɛ kɔrɔlen n'an b'a fɔ ma sa ko Gɛrɛn Keba a y'a ko daminɛ kunungo Kalabankurakaw fɛ min ye Nawa Dumbuya ye ale dogolen tɛ maa si la Mali dɔnkilidako la ani diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na Nawa Dumbuya ale kɔni Modibo Sidibe taara ale de fɛ yen sabula a ye baara min kɛ seko ni dɔnko la an ka jamana kɔnɔ a n'a ye cɛsiri minnu kɛ ka taa o waleɲuman dɔn a ye Nawa n'a jɛɲɔgɔnw Nawa n'a teriw Nawa n'a sigiɲɔgɔnw u bɛɛ lajɛlen bɔra sa ka se ka Modibo Sidibe a n'a ka tɔndenw olu bisimila baabu ye tali kɛ mun na jamana yɛrɛ kɔnɔ kow bɛ cogo di bi lakana ko bɛ cogo di bi an ka sɔrɔ bɛ cogo di min ye seko ni dɔnko ye o jɔyɔrɔ ye mun ye Malikura taari ɲɛ la Modibo Sidibe ale ye baabu ta Keba ɲɛfɔli min b'a fɛ fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan jamana yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo di maaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ka baara kɛ min ye kanabila min n'o fɔra a ye tali kɛ o la maaw ka sariyaw bato min ye jamanaden ye i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ jamana de kɔnɔ o ni hakɛ minnu ka kan ka se ka olu bato Nawa Dumbuya ale kɔni nisɔndiyalen don Keba sabula nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jɔnjɔn o dira ale ma Kulubakaw fɛ yen n'o ye médaille ye Modibo Sidibe ye a tanu k'a waleɲuman dɔn ka tila k'a ɲini a fɛ sa ko a k'i jija a ka dɔ fara cɛsiri ani timinandiya kan yaasa baaraba min ni danaya min dalen don a kan a ka se ka o kɛ phare an ka wuli ɲɛma nin waati in na M5 RFI Malikura Kaba o ɲɛmaya b'a bolo han Cheikh Umaru Sisoko kalo 6 bannen a ye bere di Modibo Sidibe ma Wagadugukaw fɛ yen dɔgɔkun kelen min kun sigira sen kan sa n'o o ye k'a fɔ ko ka subahana mansinw olu tɔgɔla don n'o ye numérique ye Keba ko baara in kun cɛra ni kibaruya duman min ye AES jamanadenw bolo
o de k'a fɔ sa IS jamana kɔni k'a daminɛ janvier kalo nata in na n'i ka téléphone b'i bolo IS jamanaw kɔnɔ i bɛ jamana o jamana na a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye roaming ko kuma tɛ a la tuguni i n'a dasi i ka connexion k'a dasi i ka internet k'a dasi i ka SMS hali n'a y'i diya n'i b'a fɛ ka wari ci kɛba a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kelen ye jamana saba in ye mɔndɔnni kɛ ka baara kɛ yaasa nin bɛ se ka kɛ cogo min na Mali ministre min bɛ yen n'o bɛ kunnafonidiko kunna Alhamdu Ag Ilien ale de tun bɛ yen baara in ɲɛmaya b'ale bolo sabula nin waati na IS ɲɛmaya bɛ Mali yɛrɛ bolo u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Burkina ye Nizerikaw ani Maliyɛn minnu bɛ yen u ye foliba de ta ka ɲɛsin u ma kuma tɛ jagokɛlaw ani juraw ni maa minnu ka taama ka ca kɛba olu ko ko nin bɛna kɛ ko ɲɛnamaba ye sabula n'i ye ko in jate minɛ ne kɔni bɔra i faso la ka ban roaming min bɛ sigi sen kan a musaka kuma dɔ a ka ca ni i ka passe ye koyi ko yaasa u ka se ka sigi sen kelen kan sa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ Mali Burkina Niger olu ko n'Ala sɔnna ma janvier kalo nata in kɛba a bɛ kɛ k'i b'i ka so an b'a ɲini sa n Ala ka nin kɛ ɲɛta ye ministre Alhamdu Ag Ilien a n'a tɔɲɔgɔnw k'u ye nin baara min kɛ nin ye ko a ɲɛna kosɛbɛ n'an bɔra yen farafina jabɔlaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan san fila o san fila a bɛ fɔ masa ko rencontre africaine de la photographie kɛba o ta ko 30nan o baaraw daminɛna ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye premier ministre Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye musée la n'o y'an ka fɛnkɔrɔ mara yɔrɔw ye baara ninnu daminɛna sibiri don ko ɲinan ta bɛ tali kɛ kuma se min ka kɛba o ye kuma ye kuma ko photo bɛ kuma a bɛ kuma minnu fɔ olu bɛ se ka kɛ cogo di ɲɔgɔn dan fana b'a la kɛba wa min ye Mali jabɔla 4 ye o ni farafinataw ni Mali farafin minnu sigilen don kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ nin jɛrɛ in kɛba kana to nin kun ka cɛ i kɔ dɛ sabula i hakili tɛ photo la i bɛ ka photo ɲini a bɛɛ lajɛlen de bɛ nin kɛnɛ in kan général de division Umar Baru Jara ale fana taara fɛnkɔrɔ marayɔrɔ la n'o ye musée fɛnkɔrɔ marayɔrɔ ye yen sa ani olu masalala musée de l'armée ale tɛ génie kuru kɔnɔ wa min ye général ye surasi kɔrɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu ye kɛlɛ mun kɛ nanzara tubabu minnu surasi minnu tun bɛ an fɛ yan ka na se an yɛrɛ ka surasiw ma min ye Umar Baru Jara ye Baru kɛlɛtigi a ye munumunu salo kɛ kɛba tilalen k'o la Modibo Keyita ka mobili kɔrɔ tun bɛ yen a donn'o kɔnɔ a ye faamu kɛ ninnu k'a kɔnɔ général ja a bɛ se mobili boli la dɛ kɛba a ye turunin cɛ n'u ye olu yɛrɛ tun ko mobili in ka ɲi dɛ kɛba e m'a ye wa an bɛn'i bila ka taa musée la i ka taa musée de l'armée an ka taa don o fana kɔnɔ i k'o fana ye pour que i k'a faamuya k'a fɔ ko baara min bɛ sen na olu fana ka laɲini ye mun ye i ka se k'o dɔn Senegalikaw ka kalata o kɛra kalata in na sa maa 7,380,850 ani 50 o de kun wele k'u ka taa kalata la wasaden minnu kan ka ta u fɛ sa o ye wasaden 165 ye kalata in kɔni bɛ kun cɛ waati min kɛba min ye sɔngo n'a ka tɔndenw ye ko se ko o y'u ta ye o hukumu kɔnɔna na sa an ka cɛden bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen n'o ye Papi Siye Papi Jalo an ka jɛ k'ale lamɛn waleya in kun cɛli ka ale ye min sɔrɔ an k'o lamɛn. élection ɲuman tɛmɛna an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada ɲuman tɛmɛna basi ma kɛ foyi ma kɛ an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada ça a été vraiment ça a été a ɲuman tɛmɛna an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada et en fait passer ta ka ko quoi sɔngɔ n'a ka jama olu bɛ majorité sɔrɔ quoi tiɲɛ ka di Ala ye Sénégal mɔgɔ bɛ changement la quoi Sénégal mɔgɔ bɛ changement la o y'a yira ko mɔgɔ bɛ changement la quoi vraiment élection ɲuman tɛmɛna bon déploiement bɛ ka kɛ jusqu'à présent a ma ban mais parce que kɔni a gagné quoi sɔngɔ n'a ka jama majorité sɔrɔ quoi parce que depuis sur 22h 23h comme ça opposant bɛ ka wele k'a féliciter quoi parce que bɛɛ y'a ka défaite bɛɛ y'u ka défaite reconnu quoi il faut bɛɛ y'u ka défaite reconnu les opposants là Amadou Ba Barthélémy Dias Bougane Gueye Khalifa Sall o bɛɛ y'u ka défaite reconnu à mon grand surprise aussi mun kɛra ko in na ko belebeleba yɛrɛ fana ye et puis opposant ninnu bɛɛ de gosira u ka bureau la quoi o si ma gagné u ka bureau la u ka bureau de vote o si ma gagné nɔ i m'a ye o si ma gagné u ka bureau de vote la o de kɛra ko in na belebeleba yɛrɛ de o de kɛra ko in na belebeleba ye quoi vraiment an b'a fɔ an b'a la barikada déploiement kɔni a tɔ bɛ ka continuer quoi mais Passa kɔni t'a ka ko ye Passa t'u bolo assemblée la quoi majorité bɛ Passa bolo assemblée la bon donc Diomaye kɔni a t'a ka ko ye fo Diomaye ni Sonko t'u ka ko ye
utawa ko ye ko utawa ko ni san duru ngon kono me do ke ala la ke taw no ya sino ko ni ko yim bana ga ba ko yim bana ali diaspora de telwa be pasawe abeche diaspora de telwa no a be che ko a be che vraiment wala fo ya ra ko mo be changer wala quoi mo be changer wala vraiment comme élection ko ni monte na bala fa bala barka da monte na ok merci beaucoup les deux ayo Keba gaya ga basila ko maksal ale fana bugara ga basila ale romno ko fatigue ale fatigue kade ko fatigue ama gagné quoi ni tu en s'entendre maksal ma y perdu quoi ni tu en s'entendre ma y perdu ay perdu quoi c'est mon nous y a pédé quoi parce que y a pédé son y a pédé quoi opposant ou gusu ka fambeli la ou gusu ka fambeli la opposant non ngoni ou gusira fambeli la ah ça fait 10 ans maksal ma fatigue perdu ma flana per line o da to amase kana kwa ay campagne ko wasaw de kan kwa maksal mana de ay campagne ko wasaw de ga ay wasaw de ga video tikke ka taga mo ma weta kana e kata écran géant si ka campagne de quoi ça c'est quoi ça awe mu accès kana o quand même vraiment félicitations à passer quoi vraiment passer quoi ni passer ta ga ko quoi ah le passer pas ndo ay so ko mo ko quoi donc en fait là quoi OK bonne journée à la vente. Merci Papis Ambifo mi participe Keba gani anya e bololo sraw fanaka mi Senegali kuna fundilaw chama fana uye dantikeli ke uka page uka anuka YouTube uka uye animation chama nke amba fo sango mi jabi bela jilenye uka kalata nyina wonyama uluka nga odi dogo ku inkonna na la sona ma ko ni jabi bora tuko na ba ira saka fo ko mi songo aleni jomai uluko ni utayo ka ko ye Senegal ka ofe wasablo umana ma sura sa ya sa wala inu ye mu yani yela mabamu mbubulo ulu se ka lata ma tuko mina Mauritanie ka ofe uluka jamana kuntiki koro mi jamana kuntiki yake samba fla ani segi kata se ba fla antan ko nontoma no oye Abdelaziz ye ko ale koni ni wati na eko alete degun konna na wa sabula Mauritanie yere baro ka fa jamana bela dem bela jelen frale nyonga Keba ma million nani ani ba keme onyana do ayira saka foko ale koni ye sanduru ke fangala sanduru temene ko sa ayira koni kum no minena yuruku ani dungo jugala wodila sa samba flani mugan saba akoni nga kiri kera ka ayira saka foko akanga sanduru kaso odatulenge akoni me kaso inkonna na nga ka avoka ule luma daka sa ya sa tuka mina abisaka na tuka mina kan yininga dala kauna Keba ale kelente ana no fe mogo chamando premier ministre korofla aka fanga premier ministre korofla bala aka ministre des finances bala aka dugulo ministre ko bala kata se ministre mira tumbe administration territoriale ko kuna funa bala ana aka telephone ministre nunu bela jene na ale farale nyonga sari mama falen chamau abeka uluka kiri de kon mega ke directeur fana chama bala société directeur munu dungo jugar yurugu ka anika mauka fo boshu ula ka bingali yere kene kanda ko kes utabulo yi wala sawu koni ka kasola sa ko kiri daminali nasa miye ma ko fole nye abora ki jonga ata ni ale de ya nera frila bo ngoni dine nana kata accord sien na ni sema ekidal Musa Maraga takali ko fe dine do eta do ne ko jama nga ande Keba ni ay ni ake mallay bayo al ni malien ni ko ke mallay bayi nyana Mali de ngoni yake ma fo ede Keba de Gabanga ofe sibiri temene ulu fana e kalata ke no ye constitution kura sigiliye senga sibiri do Gabanga o Keba ubora de keme sarara mi ye ma biolon vlaye Gabanga ofe ubora kata kalata constitution kura mi na semena uka general Brice Olingi ngema fe o constitution ni ale tale saka baraka e yela malu chama ba ko na falon chama ba la kuna ngo sufe sami Gabanga ka television so ye ko ni ayira ka fo Gabona ko nu bora ka ayira ka ko yela ma mi ye Brice abeka baraka to mo kadu ye ko sebe ya sa basigini lafia ni jamana do mo se ko ka haga so to mina sa yo ko nu fo ni ya tle bakele kele abe Ukraine ka ofi u ka jamana kuntigi no ye Zelensky ka be ka fere ni dabali be tika sayasa kele me se ka ban samba fla ani mugan duru chogomi akoni kele no ka wuli ka joke abe ka kibara du ke dongo do
yaasa min ye kɛlɛ in ye a bɛ se ka ban fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ min tɛmɛna u ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Irisilakaw ye sigikafɔ bɛ se ka kɛ cogo min na Ukraine yɛrɛ bɛ se ka bɔ nin cogoya in na nin ko ninnu kɔnɔ cogo min ye Ukraine ye ale ni Irisi fo maa de ka sɔrɔ maa jɔnjɔn min bɛ se ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na min ye Zelensky ye keba a ko ni maa sugu bɛ se ka i da don a la i ka n'i da don a la kɛlɛ in ka ban ale ɲinɛna o nk'ale fana ye attaquant na ale m'o kɛ yan ni k'i cɛ ka ɲi sufɛ dugu bi jɛ o ala ka sababu ɲuman k'an ye dɔrɔn kɛlɛ man ɲi kɛlɛ tɛ maa si nisɔndiya ko ye balawu ni sitanɛ ala ka n'a cɛ janya keba nin ye a san kelen États-Unis kaw olu bɛ ka dɛmɛ ta ka don Israël ma kɛlɛ la bande Gaza la nka min ye États-Unis ɲɛmaaw ye u bɛɛ lajɛlen y'u kantigɛda yira Israël la k'a to an ɲɛna ko kɛlɛ ye tiɲɛ ye kɛlɛ bɛ kɛ hukumu minnu kɔnɔna na kɛlɛ fana tɛ kɛ ten nguda ye n t'a dabila min ye maaw ye u ni hakɛw ka kan adamadenw kan ka tɔbɔtɔ cogo min Américains y'u kantigɛda yira Israël la o la ka dɛsɛ nin waati in na sa e ko min ye i ka cɛ nalen ko kow tɛna falen wa maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ma da la ni kow bɛna falen sabula Américains ka jamana sigicogo Américains ka jamana kɛcogo sariya minnu bɛ ani fɛn minnu sigilen don Donald Trump olu ma da la n'a bɛna se ka o falen nka ko maa tɛ ko cogo dɔn dɛ sabula a ko ale ni min jamana kuntigi fɛn fɛn sigira États-Unis a n'o si tɛ kelen ye nka jamana kɔni tɛ ɲɛmaa mana États-Unis kaw fɛ yen fɔlɔ keba min ye Palestine lakodɔn k'a fɔ ko jamana hɔrɔnyalen don min ye Donald Trump yɛrɛ ka parti maaw ye n'o ye républicains ye olu yɛrɛ kɔni ye Israël senkɔrɔmadondonbaw ye min ye yɛlɛma bɛna don o la wa maaw kɔni bɛ ka ɲininkali de kɛ ko sabula hali waati min na Donald Trump yɛrɛ bɛ yɛrɛ kofɔ la Israël drapeau o tun bɛ di a dɛmɛbaaw fɛ pancarte mɔgɔw tun bɛ o y'a kan ani Trump photo min ye nin ko in ye ko bɛɛ n'a kelen k'i sigi k'a lajɛ Trump bɛna na mun kɛ ye États-Unis kaw fɛ yen u ka kunnafonidi gafe min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko journalism reviews olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Trump ka avocat ye n'o ye Edward André Palchik ye keba ko ale ko ale ye sɛbɛn ci États-Unis gafe dɔ ma n'a bɛ fɔ o ma ko New York Times ale ni Penguin Random House ko yaasa ka se ka dollar wari miliyari 10 ɲininkali k'u fɛ sabula k'u ye sɛbɛn dɔ bɔ waati min na yɛrɛkofɔ bɛ sen na u y'o ta ka bɔ livre dɔ kɔnɔ livre min tun kɛlen don ka Trump dangari Trump la kosɛbɛ ko lɛtiri kɔni min cira sa ko ka taa se journaliste fila in ma k'a ɲininen don fɛ sa u ye waleya minnu fɔ kɔni k'o ye nkalonw ye waleya minnu don k'u ye ka jigina nkalon ta ka da Trump la ka da a ka baarakɛyɔrɔ la ani a bɛ baara kɛ ni fɛn minnu ye n'o y'a ka société n'a ka industrie ye ko k'a sɔrɔ ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Trump ko fɛn minnu b'a bolo ko olu ka ɲi yalama nin kiiri bɛna kɛ cogo di min ye Trump ye ale jamanakuntigilama ko a kɔni ka avocat kɔni kɔnna ka sɛbɛn kɛ yanni a ka baara ta cɛ janvier kalo nata tile 20 farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ka sa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Mike Tyson dɔn Mike Tyson ale de tun ye boxikɛlaba ye boxikɛla min tun tɛ taa di maa ma koyi aw y'a daminɛ ani yanni maaw ka sigi ka biyew tigɛ ka ban o b'a sɔrɔ Tyson ye cɛ bila ka taa kaw la a mɛnna san 58 Tyson min ye bɔlɔlɔ sanfɛla la sa dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko YouTube baarakɛla dɔ ale tɔgɔ ye ko Jacques Paul de kɔni ni Tyson ye boxe kɛ juma tɛmɛnen a y'an ka cɛbalen baati koyi Mike Tyson ko ko nin kɔni ye nisɔndiya de y'ale bolo nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ale bɔlen nin dibi nin ko bɛɛ la ka tila ka na boxe kɛ tan bi k'a bɛ Jacques fo a ka se la k'o diyara ye Jacques fana ko ko nin ye tɔgɔba y'ale ma koyi ko Mike Tyson de ye maadenni ye i y'o dasi kɔni k'i yɛrɛ kan ka dɔn k'a fɔ k'i tɔgɔ fana bɛ don tariku la o k'ale ta kun ye k'a tɔgɔ don tariku la ko n'o tɛ k'a fɔ ko boxe ko k'a kɛ ni Mike Tyson ko siɲɛ wɛrɛ wa k'a ka gɛlɛn nka keba maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye u ko Tyson kɔni ko fangaba kun tɛ a la maaw b'a dɔn ni min ye kɔrɔlen a ka boxe yɛrɛ kɛcogo ɲuman i n'a fɔ a denmisɛnninma a tun bɛ maaw kɛ cogo min k'a n'o sɛ ka jan kosɛbɛ si ale tɛ tɔ to fɛn foyi la keba Mali Marocains ka équipe n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye sa balontan ale kɔni ye 5-1 kɛ Gabonkaw yɛrɛ fɛ yen koyi keba Maroc ni Gabon fila bɛ kɔni qualifié don nka nin waati na sa ko Maroc joueurs yɛrɛ dɔw tɛ ka taa wa u kan ka ndolati min kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ ko ka joueur ba belebeleba ninnu olu bɛ ka segin ka t'u ka tɔn na sabula nafa foyi tɛ a la n'u ye maa min minɛ n'u ma 4 ni 1 k'o la u bɛ 5 ni 1 k'o la keba Mali ale fana kɔni kɛra a ka ko kuntigi ye sabula nin waati na an bɛ groupe min kɔnɔ n'o ye groupe I ye an y'o fɔlɔ ye an y'an ka billet sɔrɔ ka ban an bɛ taa Coupe d'Afrique la keba
nin bɛ kɛ a siɲɛ 10nan ye ka tugu ɲɔgɔn kɔ Mozambicains an y'olu de dasi bi na sa min ye aigle ye u kɔni bɛ ka labɛn kɛ sa sini nɛgɛ kanɲɛ 19 ka fuguri bɔ dabada la yan Bamakɔ u ni Eswatini de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ baara in kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ an ka ndolati terrain la yan 26 mars la k'a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ ka ye kɛnɛ kan ye Taekwondo AES jamanaw ni Irisi olu tun b'o baara la an fɛ yan Keba pavillon de Salamata Mayiga tɔgɔla ndolati so o kɔnɔna na siɲɛ fɔlɔ in kɔni na sa a yira k'a fɔ ko Irisi de kɔni ale ye jɔnjɔn tilancɛ bɛ ta dɛ Keba médaille 8 min ye sanu a y'o 4 ta warijɛ o 2 bɛ a bolo ale ni Zira o fana 2 b'a bolo Mali ale kɛra 2nan ye min ye Niger ye Niger de kɛra 2nan ye Mali kɛra 3nan ye olu de ye jɔyɔrɔ sɔrɔ kɛnɛ in kan ye Burkina ale y'a ko datugu min ye nin farikolo ɲɛnajɛ ye sa k'a kɛkun ye bɛn ni kelenya bɛ se ka don AES jamanaw ale ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ cogo min